ne lamɛnbaa cɛman n'a musoman denmisɛn ani mabɔkɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɔgɔmada na n bɛna kilisi kelen d'aw ma mandiya kan. Kilisi yani k'a di n bɛ foli belebeleba m'o bila an kɔrɔkɛ an'an balimakɛ Ayatula ni a tɔgɔ ye Idirisa Sangare. N ka foli belebeleba b'a ye. Nin cɛ kelen y'a kɔnɔ jɛlen don. Adamaden min don diinɛ b'a bolo sɛbɛ la. A jija a ka taa abonné a ka compte la. Ayatula numéro 1. Ayatula numéro 1 o y'a ka compte tɔgɔ ye. Mɔgɔ min don a kɔnɔ jɛlen don kosɛbɛ. Mais n bɛna kilisi min d'aw ma a jija a ka lamɛn ka ɲɛ. Mɔgɔ minnu bɛ yen u k'u ma man di n'u mago bɛ mandiya la. Sɔgɔma dugu mana jɛ n'i y'i ka fari seli i bɛ tɛgɛ fila jan i b'a fɔ tu bisimilayi. Tile bɔla fɛn ɲuman bɔla, kalo bɔla fɛn ɲuman bɔla, dowolow bɔla fɛn ɲuman bɔla, an kuntigi Mahamadu bɔla fɛn ɲuman bɔla, ne karisa bɔla i b'i yɛrɛ tɔgɔ fɔ o yɔrɔ la fɛn ɲuman bɔla. Ne ko Ala, ne ko a kira. N bɛ segin kilisi kan pour que i k'a faamu ne balimakɛ ni ne balimamuso. I b'a fɔ tu bisimilayi. Tile bɔla fɛn ɲuman bɔla, kalo bɔla fɛn ɲuman bɔla, dowolow bɔla fɛn ɲuman bɔla, an kuntigi Mahamadu bɔla fɛn ɲuman bɔla, ne karisa bɔla fɛn ɲuman bɔla, cɛw ka fɛn ɲuman bɔla, musow ka fɛn ɲuman bɔla. Ne ko Ala, ne ko a kira. N bɛ segin a kan tuguni pour que i b'a faamu ka ɲɛ k'a sɔrɔ fili t'a la. I b'a fɔ tu bisimilayi. Tile bɔla fɛn ɲuman bɔla, kalo bɔla fɛn ɲuman bɔla, dowolow bɔla fɛn ɲuman bɔla, an kuntigi Mahamadu bɔla fɛn ɲuman bɔla, ne karisa bɔla fɛn ɲuman bɔla, cɛw ka fɛn ɲuman bɔla, musow ka fɛn ɲuman bɔla. Ne ko Ala, ne ko a kira. N b'a ɲini aw fɛ a ka dugawu kɛ an balimakɛ ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ Ayatula ni caman ma dɔn Ayatula la mais a tɔgɔ ye Idirisa Sangare.